Fasanbugukaw bɛ san caman bɔ, ne delila ka na aw ka dugu in na yan. Aw ne lamaloya nka n nalen filɛ nin sen, n tɛ denmisɛnnin to, n tɛ mɔgɔkɔrɔba to, aw bɛɛ dama ka kan nin ko in na. N taara ni falen sigi jugu la. Sisi ka tɛgɛ ne ka filɛli yɔrɔ. Ayi, nin tɛ gansan ye. Ni kojugu dɔ tun tɛ ne ka, a tun bɛ n fɛlamɔgɔ dɔ kan. Walahi, nin ma kɛ ne fa tile, a ma kɛ ne bɛnba tile. N'i ye nin kɛtɔ ye ne tile, o tɛ gansan ye. Nka a mana kɛ cogo cogo, a lakarilan bɛ yan. N bɛ subiɲɛ ta, n b'a lajɛ fɛn sugu min don. Saga don wa, sigi don wa, walima lɛfali yɛrɛ don, n m'a dɔn. Nka nin ye Fasanbugu ye. N'Ala sɔnna a ma, n bɛ dugutigi sɔrɔ yen sisan. N'a sigilen don, a ka wuli k'i jɔ. N'a jɔlen don, a ka ko kɛ ko ye. N'o tɛ, nin tɛ tagamasere ɲuman ye k'a ɲɛsin Fasabugu ma. O bɛ kɛ sisan. Saraka t'a la, foyi t'a la. Pour que n ka se joona, fo n ka taga n ka so karitɔn fɛ. Kɛra cogo o cogo, an bɛ kunbɛnni na jɔnjɔn sɔrɔ nin na. A cɛ dugutigi. Bon, ee Odi. Han? Ee, a kɛra tile 2 ye dɛ. Ee dugutigi, tiɲɛ, nin bɔ tɛ foro la. Bɔ tɛ foro la. A ye jɔn o jɔn ka tɛmɛ i fɛ yan. Komi a kɛra fama ye. O ɲɛna, o ɲɛna, o ɲɛna. Ɛɛ Odi, sigi b'an fɛ. Aa, I tiɲɛ t'i na. lafiya dɔɔni. Aa dugutigi, o bɛ sɔn ka diya n ye dɛ. Aa Odi, sigi b'an fɛ. I somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ sɛ. I bɔyɔrɔ mɔgɔ? Tɔɔrɔ sɛ. Nba. Somɔgɔw? Tɔɔrɔ sɛ. Kɔri baasi tɛ yen nɔ? Baasi foyi tɛ yen. Kaw bɛ? Tɔɔrɔ sɛ. Ka ji dɔ d'i ma? Ee, ma se ji ma. A ka ɲi. Dugutigi. I b'a kalama han. I ka dugu in kɔnɔ yan. Cɛ, fɛn tiɲɛ na, an lafiyalen yɛrɛ de don. Fɛn foyi de t'an da la. Girigara foyi de t'an da la. O ye tabarikala ye. O don ne ka foro la yen han, ne ye n ka sɛnɛ kɛ lafiya kɔnɔna la. San bɛ ka na a nacogo la, wa fana n ka ɲɔ bɛ ka den. O ye tabarikala ye. Aa Odi, an bɛ baara gan koyi. Aa dugutigi. Kabini ɲinan san daminɛra, an ye kɛtaw kɛ ka munitaw mun. Ɲinan kɔni, n yɛrɛ dalen don a la, ɲinan san bɛna ka ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de. Wa an ka dannifɛnw bɛɛ bɛ, u bɛɛ bɛ ɲɛ, an bɛ feerew kɛ a kɛcogo la. Odi, ɲinan kɔni a bɛ lakali n'Ala sɔnna ma. Dugutigi ɲɛnama sigilen dugu kunna kɔni, o y'an ka ta de ye. An kɔni, an kan ka fɛn o fɛn kɛ, an y'a bɛɛ kɛ sa Odi. Yarɔ ni dugu ni Ala yɛrɛ ma lafiya da kɛ Fasanbugu ye, dɔ kɛra Jayiri suko la dɛ. Aa dugutigi, tiɲɛ yɛrɛ la, Fasanbugu. An ye ko caman y'an ɲɛ la yan nɔ, mais bi an bɛ Ala fo ka barika da. Alhamdulilayi. Sabula fɛn caman kɛra bɛ ka kɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ, bɛɛ ɲɛ b'a la. Fasanbugu dugu bɛ diya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Soma Bafi. Kori baasi tɛ yen? Ee dugutigi, baasi nin bɛ yen. Baasi bɛ yen. Baasi nin bɛ yen. Baasi bɛ yen. Ne muso. A kɛlen don. A kɛra cogo di? Nin ye kabakoden da ye koyi. Kori. Aa. E kun taara min? Ee dugutigi, depuis ne sigilen bɛ yan, ne bɛ ka ji in bɛlɛ. Aa A negeba de tun bɛ ne la. Ee Odi. Dugutigi, anw ye bozow ye koyi. Awɔ Odi, e k'i sigi, sigi. I sigi. Ee dugutigi. Bafi. Kori baasi kɔni tɛ yen? Ee dugutigi, baasi nin bɛ yen. Baasi bɛ yen. Dugutigi. Sɔgɔmada in na, ne wulila ka sisi tɛgɛlen nin n ka filɛli yɔrɔ. Dugutigi, ne ye filɛli kɛ k'a lajɛ. Dugutigi, fɛn dɔ tun bɛ Fasanbugu kan. N yɛrɛ ma fɛn suguya kelen dɔn. Nka hadamaden de don. A b'i yɛrɛ yɛlɛma de. A yɛlɛma bolo ka ca. N'i y'a ye kuma dɔ la, i b'a fɔ ko sigi. Kuma dɔ a bɛ ko saga. Tuma dɔ la a bɛ ko lɛfali, yɛlɛma suguya kelen yɛrɛ t'a la. Wa n ye filɛliw kɛ fɛnɛ, dugutigi, saraka foyi tɛ na fo ka nin faga. Nka n bɛ min f'i ye, kana donsolankolon lawuli ka taga nin kama, kɔntɛ a b'u ni diɲɛ fara. Nin nalen don Fasamugu kama de, nka ni fanga yɛrɛ de nalen don. Han, an ka ɲɔgɔn ye, an ka nin lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. I k'i ka citigi wele, a ka filɛlikɛlaw wele ka na. An bɛ nin ko kɛ cogo min, an k'a labɛn ten, kɔntɛ nin tɛ ɲuman ye k'a ɲɛsin Fasamugu ma. Ɛɛ Bafin, ɛɛ nin ne sigi tɛ bɛn tuguni. Ɛɛ nin ne sigi tɛ bɛn. Dugutigi. Ne sigi tɛ bɛn, an sigi tɛ bɛn. Dugutigi, ne m'a fɔ yan sisan ko ne bɔra an ka foro la ko foyi tɛ yen. Ɛɛ nin kuma dabila. Citigi wele ka na. O di yan, citigi wele ka na. Teliya. Dugutigi, ne bɛ taa. Problème na wuli dugu kɔnɔ ko. Ne n'a ye nɔgɔya, ma ci fɔ a ye. Tile kan maintenant, nin ne sigi tɛ bɛn yan nɔ fiyewu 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 fiyewu. Ɛɛ Bafin, nin na taa ye. An sɔgɔma dugutigi, an sɔgɔma. A ba sɔgɔma, a ba sɔgɔma. Citigi, a i nana. Awɔ, n nana. Ɛɛ citigi, tɛ si teliman dɔ bɛ yen sa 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 sa. Han, dugutigi. Fasanbugu, dɔnni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Fasanbugu, a bɛ dɔnni kɛ yan nɔ. U bɛɛ wele ka na sisan sisan. N y'a mɛn dugutigi, n bɛ na. Sisan sisan. Citigi, n'i bɛ taa, kana somalankolon ninnu wele. Ɛɛ citigi. Cɛ wɔlɔ d'a ka mɔgɔw kan n'u Citigi, wele. citigi, ale to yen. Dɔnnikɛla fɛn fɛn bɛ dugu kɔnɔ, a bɛɛ wele ka na. Ok, n y'a mɛn dugutigi. Aa dugutigi, i yɛrɛ ka cɛw citigi, a bɛ ka janya sa dɛ. Ɛɛ citigi in kɔni, a b'a kan dɛ. Aa Ko bilen ko bilen mana wuli dugu in kɔnɔ yan nɔ, a fana b'a jɔyɔrɔ fi ɲɛna. O b'a a nisɔndiya k'a timinandiya ka baara tɔ fɛ. Dugutigi, n nana n kɔ tuguni koyi, parce que n ye ko n ye ko min mɛn Fasamugu in na, a bɛ kɛ ne yɛrɛ ɲɛna dugutigi. Ok. Dugutigi, e ka nin cɛ in. Ayi, foyi ma kɛ n na. Foyi ma kɛ n na. Ɛɛ n b'a f'i ye, e k'i sigi. Cɛ wɔlɔ bɔra. Dugutigi tun ko ne ka n teliya dɛ. Ko ka n bɛɛ de wele. Maintenant n k'u ɲɛna filɛ dɔɔni. Biye, biye ko ma ye cɛ wolo kalika. O ma kɔrɔbɔ dɛ. Ka bama minɛ dɔlen na. O tɛ kɔrɔbɔ la. Cɛ wolo kalika. O ma kɔrɔbɔ ko. Ka sɔsɔ minɛ sange la. O tɛ kɔrɔbɔ la. Cɛ wolo kalika. O ma kɔrɔbɔ fiyewu. Ka Mali bɔsɔ lamu na. O tɛ kɔrɔbɔ la. Cɛ wolo kalika. O ma kɔrɔbɔ fiyewu. Biye, biye ko ma ye cɛ wolo kalika. O tɛ kɔrɔbɔ la. Ka sɔsɔ minɛ sange la. O ma kɔrɔbɔ fiyewu. Cɛ wolo kalika. O tɛ kɔrɔbɔ la. Ka bama bɔsɔ lamu na. O tɛ kɔrɔbɔ la. Cɛ wolo kalika. O ma kɔrɔbɔ fiyewu. Ayiwa kalanden. Naamu. I jɔ yan fɛ. Awɔ. Cɛ wɔlɔ. An cɛ. Aba. Somɔgɔw bɛ di? Aa cɛ wɔlɔ, dugutigi ye cɛw ma. Ee o ka di. Ma nɛn da la fɔlɔ k'a lajɛ sa. Dugutigi kɔni t'an wele ko wari bɛ na tila. Dugutigi t'an wele ko dumuni bɛ dugutigi bulon na. Fo ni kungo ninnu, mɔgɔ nin bɛ nin k'i la wa? Han, n'i y'a ye a y'an wele, problème dɔ de don. N'i ma taa nin na sa, u b'a fɔ k'i siranna. U b'a fɔ karamɔgɔ. Han, mais n bɛ taa, n bɛ sira la kan. Ah ok. Bon cɛ, ne bɛ taa. Awɔ. N'i ma taa nin sugu la, u b'a fɔ k'i siranna. U b'a fɔ, u b'a fɔ U karamɔgɔ. b'a fɔ k'i siranna. N dun ma na ni sira in fan o fan, n b'a tigɛ n b'a la. Ni problème bɛ wuli. Voilà, ça c'est mission. Oui, donso indépendant, cɛ wolo. N tɛ se ka siran quoi. Oui. Sogo in da yan fɛ. Sogo in da. Bon, bi i ma baara kɛ hein? N bɛ sɔɔni de d'i ma. E karamɔgɔ. Awɔ, i ma baara foyi kɛ bi, n bɛna sɔɔni de d'i ma. I sigi ka bɔ yen. Bɛ taa hali n bɛ nin kɔnɔ sogo dumanba in faga ten k'i ka t'o ta, i b'a kɛ kunsaleya ye. Karamɔgɔ, ne tun delila ka taa o. I b'o nin fana k'i kana n dalatigɛ. Mɔgɔlankolon ye. Ayiwa kalanden. Naamu karamɔgɔ. Nin minɛ. I ka taa si bɔ. Sogo kana taa si fɛ dɛ. Karamɔgɔ, o bɛ I y'a kɛ. faamu? O A bɛ da kɛ. yan fɔlɔ, n bɛna filɛli dɔw kɛ. K'a lajɛ n'an ka hɛrɛ b'a la, n'an ka hɛrɛ t'a la. Wa i gɛrɛ. Boli tɛ ta ten ka bila ten. Dusubaya man'i bila ka Canal Plus ta i muso ye, abonnement ta b'a nege bɔ i la. Naamu karamɔgɔ. Orange maaw tɛ ne ka crédit tigɛ fo ni bébé ça va ci. Naamu. Mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ko man'i bila ka taa sɔ san k'a sɔrɔ i ma tulu k'a la, a tɛ passer. Walayi bilayi, wala a don sɔ kun hakili jigin ne fila nalen. N y'i ci de k'i ka taa Bayini fɛ yen ko sɔ. Mɔgɔ man'i ci, i bɛ sira falen, a man di n ye. Bi taa Bayini fɛ yen. Ba ni fɛ. N y'a mɛn karamɔgɔ. I ka tasa ta an k'an teliya joona an ka taa dugutigi kana kɔrɔtɔ an na. O bɛ kɛ. Teliya. Kalanden teliya ka na teliya. Awɔ n'i sigi joona n'i sigi joona. Dɔnni tɛ sɔrɔ ten, nin ye dɔnni jigintɔ de ye kunkolo kɔnɔna la. Bi ye donba ye cɛ wɔlɔ natɔ. O ma kɔrɔbɔ la ka bama minɛ dɔ na. O tɛ kɔrɔbɔ fiyewu. Cɛ wɔlɔ kalika. O ma kɔrɔbɔ fiyewu. Ka soso minɛ sange la. O tɛ kɔrɔbɔ la. E cɛ wɔlɔ kalika. O ma kɔrɔbɔ fiyewu. Bi ye donba ye cɛ wɔlɔ kalika. O tɛ kɔrɔbɔ la. Ka bama minɛ dɔ na. O ma kɔrɔbɔ fiyewu. E cɛ wɔlɔ kalika. O tɛ kɔrɔbɔ. Wasande. Ah karamɔgɔ dugutigi ye ci ma. Ahan. K'i ka taga san san san. San san. Mais mun bɛ e t'a dɔn mun bɛ yen? Non ne t'a dɔn mun bɛ yen dɛ. Fɛn na ko n bɛna san. Ah karamɔgɔ n sɛgɛnnen don n'i sera ka taa ne fɔ o bɛ diya n ye dɛ. Titi n ka tapi tɛ sɔn o ma. N y'a f'i ye cogo min na a to ten. Karamɔgɔ ne bɛ taa. I bɛ sɔrɔ i ɲɛ. N bɛ taa. Wa n bɛ na. Salamu alaikum. Hakili sigi. Woriya. Mɔgɔ Aa a bɛɛ komi i tun bɛ fɛ ka taa fɛn kɛ koyi. Dugutigi tun bɛ fɛ k'an fili ji in de la koyi. I bɛ fili ji la. Mais Woriya i k'i sigi. Karamɔgɔ. Aa i nana a diyara n ye. Karamɔgɔ. Ne muso tun bɛna taa min? Ne ka sira bɔ filɛ n taara o de ta. Cɛ n bɛna mun fɔ a ye dugutigi muso. Jinɛ N'an m'o bozo de kɛ b'a cogo la. di? Depuis n bɛ sanfɛ n y'a ye. Jinɛ? Jinɛ bozo de b'a la. Citigi yɛrɛ ma na ni. Aa karamɔgɔ. Ne sera ale ɲɛ. Bafi. N'o tɛ a gɛlɛyalen don ɲinɛ dɛ. N'an ma lajɛ an k'an fanga kɛ kelen ye. Ɲɛ tɛ fasamugu bɔcogo la nin da fɛ. Fɛn jugu kun bɛ fasamugu kan. Wa hadamaden don dɛ. A bɛ i ko a nan bɛ tasara la wa walima a nan bɛ fɛn o fɛn na. Ma kɛ ala ye k'a nakun dɔn. Nka nin ni fanga kun dalen don fasamugu kan. Foyi tɛ ala danaya bɔ. An ka da ala la dɔrɔn. N bɛ don kaliwa la ka wurudiw kɛ. Ni ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ. N sɔgɔma. Aa ba sɔgɔma. Citigi. Nin ye natɔ ye wa? Nin ye natɔ ye dɛ. A bɛ komi i taamara dɛ. N tɔgɔmara yɛrɛ. Ba karamɔgɔ. Yɔrɔ Bafiye ci bɛɛ las'i ma ka ban. Bafiya Ne kan ka fɛn o fɛn fɔ Bafiya bɛɛ las'i ma. Aa karamɔgɔ mɔgɔ nakun ka kɔrɔ n'i yɛrɛ ye. Karamɔgɔ mun bɛ ko in na i ka kun n'a ɲɛɲɛ fɔ dugutigi ye. N bɛ mun faamuya. Ayi dugutigi ne tilala nin ko la a mɛnna o. N tilala nin ko la a mɛnna. O tɛ kɔrɔbɔ la. O ma kɔrɔbɔ fiyewu. O tɛ kɔrɔbɔ la. O ma kɔrɔbɔ fiyewu. Cɛ wɔlɔ. O tɛ kɔrɔbɔ la. A tɛ dugutigi. Ba. Cɛwɔlɔ. Aa cɛwɔlɔ. I nacogo ɲɛna. Sigi b'an fɛ. O diyara n ye. An kun bɛna an sali la. N nana ni kalanden dɔ ye. Kalanden de 8 hommes à chacun. A ye nin kalanden in ta ayi kabako don. N ye nin san kasi la. Awɔ n ye nin san kasi la. N bɛna a yira aw la. Komi an bɛ mission gɛlɛnw kɛ parce que dugu in kɔnɔ n'i y'anw welelen ye u b'an wele k'an bila misi faga dɛ. N ka ɲɛmɛrɛ bɛ n ka so kɔnɔ dɛ. Dugutigi a y'an wele ko ɲɛnɛmaw la. Fo kungo de ka bin aw kan sinon aw t'anw wele. Han an yɛrɛ bolo wari de bɛ ka tila yan ou an bɛna ale dumuni de la. Nka an b'i lamɛn. Ayiwa kalanden tɛmɛ i k'i sigi. Awɔ samara bɔ i k'i sigi. Dugu yɛrɛ bɛ ka yiriwa dɛ dɛbɛnw bɛɛ bɛ ayiwa dugutigi so la sisan. Aba alhamdulilah. N dɔgɔnin soma ɲɛnɛmaw tɛ kuma minnu fɔ. Ee maaw deli a y'aw dabɔ nin na sa nin ye cɛ ko de ye. Dugu dɔnnikɛlaw bɛɛ nana ka ban. N y'aw wele baasi tɛ. Kuma o kuma Fasabugu dugu in kɔnɔ yan nɔ mankan o mankan mana wuli yan nɔ fɛn o fɛn mana na anw sɔrɔ yan nɔ ne bɛ dɔnnikɛlaw wele sara tɛ dilan aw ma. Zena ne dugutigi bɛna sara baw d'aw ma. Maa o maa mana se ka nin doni in bɔ anw da la dugu in kɔnɔ Fasamugu yan, ɛɛ ne n'a muso fɔlɔ dɔw ma o jansa. Ɛɛ dugutigi, f'i k'a dɔn k'a fɔ ni Fasamugu taaɲɛ bɛ e dugutigi kɔnɔ, Fasamugu ka hɛrɛ ka di i ye, a kɛ jɛmanba in ye dɔrɔn i k'i sigi i k'anw lajɛ. Ɛɛ Cɛwɔlɔ, naamu, e yɛrɛ bonya kama ani dugu in yɛrɛ kunmabɔli kama ne bɛ jɛman in di. Dugutigi, ko kɛra tan de sa o. Sigi, ne b'a dɔn k'i bɛ jɛman in da o. Dugutigi, jɛman in dalen to yen k'i sigi i ka anw lajɛ. Ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn sugu min don parce que n nana aw sɔrɔ aw ka kuma la, n t'a dɔn fɛn in fɛn sugu kelen min ye. Cɛwɔlɔ, oui, sigi dɔ de don, sigi min suguya ma dɔn. Sigi e n ko mɛ. N'i y'a ye i b'a ko sigi. I y'a ye, i y'a ye, adamaden balolen kan ka kuma, i salen yɛrɛ kan ka kuma dɔw mɛn, mais i balolen de b'o mɛn yan dugutigi bulon kɔnɔ. Sigi sigi, mais a ye fulaw wele ni sigi kɔni murutilen don, a ye a bɛ fulaw de bila o ko ɲɛma han. Nka aw k'aw sen bɔ nin ko in na, aw bɛ taa so komi muso dalen don han, an t'a dɔn a bɛ kungo fan min fɛ, mais an bɛ na an ka lajɛli dɔw kɛ k'a yira aw la tile 2 in na. Awɔ dugutigi, kɛ pewu, jɛman in dalen to. Awɔ, inshallah, aw ka wuli aw ka taa, nin t'aw ka ko ye o. Dugutigi, aw ka wuli aw ka taa. Dugutigi, nin ye ko bannen ye o. E mori yɛrɛ cɛgana ni fasamugu tɛ n b'a ye fɔlɔ, i b'a bɛɛ ye fasamugu yan de. Nin ko in fɛnɛ bɛ n fasa fili nin ko in na mɛ. Dugutigi, n k'i ka ko in to anw bolo, jɛman dalen a to an bolo, i k'i jigi da n kan, i jigi sɛmɛ Ala la, i k'i jigi da cɛw la kan, ni n ka kalanden a ma don ye don ma ye. Awɔ, inshallah, inshallah, ni jafɛrɛ sɔnna a ma, kungere sɔnna a ma, n ka kusi sɔnna a ma, n ka marifa tɛ ban n bolo. Karam, e k'a to tan. Dugutigi, i sigi i ka na. Dugutigi, muso ko tɛ anw ka ko ye ten, nka ne seko ni damayira ye min ye, ne b'a kɛ dugu in kosɔn. N se mana kɛ fɛn o fɛn, nka n kɔni b'a dɔn donsolankolon tɛ se ka sigi saga in faga dɛ. I dajugu b'i tere la. Awɔ Sinbo, i dajugu b'i tere la. Ni Ala sɔnna ma, jafɛrɛ sɔnna ma, ne bɛ n'i faga. N k'i ka samara don dɔrɔn, an ka taa, an ka taa ka bɔ yen. Nka n'a kɛra min ye, dugutigi, a tɛ bɔ i da. Cɛwɔlɔ, e dimina dɛ. Ayi, ne ma dimi, ne tɛ dimi yɛrɛ. Cɛwɔlɔ, sira b'e bolo. Awɔ, sira b'an bolo. N'a kɛra fɛn o fɛn. Bi ye bi ye donba ye. Cɛwɔlɔ kalika. O ma kɔrɔbɔ fiyewu. Aa dugutigi, i ye ko hakɛ nin. Dugutigi, i ye ko mun kɛ nin ye? Depuis dugutigi kɔrɔlaw tɛmɛna, u ma deli ka nin ko kɛ. Nin b'a yira ko non, k'an ka dugu ka di ye. K'i muso jɛman in da dugu in kɔnɔ yan, ko ni mun sera ka sigifɛn in faga. Aa dugutigi, an duguladenw, anw bɛɛ b'i kɔ. Silamɛya la a dagalen don, n'i nisɔndiyara i bɛ kelen b'i muso la, n'i muso ka ca i bolo i bɛ kelen bɔ a la k'a di misikinɛ dɔ ma. Komi an tɛ misikinɛ ye, an bɛ baara de kɛ nin ko in kɔni, an b'an fasa fili nin na, o tɛ Bafi. Eh Simon, karamɔgɔ, karamɔgɔ. Eh karamɔgɔ, ah karamɔgɔ, ah e bɛ k'i yɛrɛ lasiran karamɔgɔ. Karamɔgɔ, basa de ko e mankan bɔ koyi. I tɛ bɔ ne da la wa? Ne marifa filɛ. Ko basa. Taa n ka samara ɲini ka na n'a ye. Han, a bɛ ka fɔ ko fɛn sidɔnbali bɛ dugu kɔnɔ, i b'o ɲini i selen yan de wa, i b'a ko basa. Han, ne dabali bɛ ma nin ko la wa? I bɛ n da la ko basa. Karamɔgɔ, i ka samara filɛ. Han, ni kunkan fɛn ninnu tora ka boli, n'an sera ɲɛfɛ an b'a kuma kɛ. I bɛ jɔn ma ko basa. N datigɛrɛ yɛrɛ filɛ nin ye. Et puis ja t'i la hein? E ne bɛ boli cogo di, e bɛ boli? E b'a dɔn ne bɛ boli la fɛn min nɔfɛ? Jitɔ. Tugu an ka taa. Kalanden. Non karamɔgɔ. An seginna tagama la sa dɛ. An ye kungo in fan bɛɛ yala ka ban, an bɔra dugutigi fɛ yen. A fan bɛɛ. An ni sigi ɲɛ ma se ka kɛ kelen ye. Nka marifa in minɛ, i k'i munumunu. Awɔ. N bɛna n lafiya yiri kɔrɔ yan, i ka na ni lɔgɔ dɔ ye. I bɛ n'i b'a la n'i ye basa dɔ ye. Basa. A kana kɛ basamuso ye dɛ. Kɛlɛkɛjigi falen nin. Awɔ, cɛ man ɲi. I bɛ dɔ faga. I bɛna an sigilen sɔrɔ yiri kɔrɔ yan. I boli. Karamɔgɔ, o bɛ kɛ. Eh, eh, eh! E bɛ taa min? Segin, segin. E bɛ bɔ min? E b'i yala yala la tan. Segin. Sigi nana i tu sisan mɔgɔw bolo, i bɛna mɔgɔ da don kuma la, a bɛna fɔ ko dɛsɛ dɔ yera kungo yalatɔ, a bɛna mɔgɔ da don kuma la tan manamana mɔgɔ min. Taama. Nin bɛ sɔn donso malobalinin dɔ. Est ce que ne kan ka nin ko in bila tan? A tɛ ɲa mun kɔ, n bɛ sigi, n bɛ taa n sugu yira nin na nin kan dɔn n ye fɛn min. Ko ne ma nin kɛ. A mago to sa, n b'i deli. An ma foyi y'a la fɔlɔ. Nin ye daminɛ bɛ daminɛ. Nka n bɛ fa tigɛ ka bɔ aw bɛɛ ɲɛna n kelen dɛ. Su n'i ma bugɔ ɲɛnɛmaw t'a dɔn i ye fɛn min ye. N bɛ taa gan, n bɛ segin ka na. Karamɔgɔ, nin dun y'a sugu jumɛn ye bi tuguni? Kalanden, nin ye somaya entraînement dɔw de ye. Fɛɛrɛ kɛ i ka marifa nin bila i ka na jigin fɔlɔ. N ka ɲɛma jɔ. Ni miliyɔn de tun bɛ kɛlɛ la yiri la. Karamɔgɔ, basa foyi ma sɔrɔ kungo la bi. Basa to yen, marifa bila dɔrɔn i ka na jigin. Karamɔgɔ, o Basa bɛ to kɛ. yen. Komi i si ma se miliyɔn yeli ye, i taara n'o tun bɛ entraînement dɔw la. Awɔ, karamɔgɔ na. Awɔ. Karamɔgɔ na. Karamɔgɔ, a kɛ dɔɔni dɔɔni dɛ. Awɔ. Karamɔgɔ, cogo dɔn dɛ. Awɔ, awɔ. Karamɔgɔ, i kɔlɔsi. Karamɔgɔ, i cogo dɔn. Wasande jama Karamɔgɔ, i cogo dɔn. Karamɔgɔ, i cogo dɔn. Karamɔgɔ, i cogo dɔn koyi. Karamɔgɔ. Lamaso ba kele mabo. Kalanden. Awɔ. Taa fɔlɔ i munumunu. N bɛ n ka kurusi. Ne yɛrɛ ma da la ne ye jala don nin na. Jala tɛ ne ka kurusi la sisan dɛ. Terikɛ bɛ ɲinɛ ka jala k'a la wa n'u b'a kangari da ye tuma bɛɛ. Ah. Ah. Ni cɛ in fana ko f'a ka bɔ diɲɛ ko bɛɛ kalama. Fo ka n san n tɛ nakali. Walahi de ala ye n tɛ nakali. Ne nin tuma kɛ ne yɛrɛ ɲɛ na ne b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ. Nka nin fɛn in nin bɛ baara siri ninnu na zen in. A bɛ bonya u hakili ma dɛ. Ne ye nin fɔ n tɛ. Kaladenya t'a la dɛ. Nin ye mun yira ne la bi. Fɛn bɛ nin bolo. Ala. Kalanden. Naam. Na na na. Na. Karamɔgɔ. Ha? Miliyɔn ka mankan ma nɔgɔn koyi. A b'i sɛgɛn ka i tufa k'a meleke i la de dɛ. Awɔ, n tun b'o ko de la. An ka taa so. Awɔ, komi basa ma sɔrɔ an ka taa so. Nasi dɔw bɛ yen n'an sera n b'i ko olu la. Awɔ. Awɔ. Aa dugutigi, tiɲɛ yɛrɛ la, k'i ka baramuso jɛman in di a ma. An ce. Ba n ce. An ce le balakaw. Nse, somɔgɔw bɛ somɔgɔw bɛ Ba basi t'u la. Dugutigi, ne ye dunan ye. Ne kun tɛmɛtɔ gansan dɔrɔn kun don. Nka u ko ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i nana Fasamugu yan, k'a yamaruyalen don i kana tɛmɛ cogo si ka sɔrɔ i ma foli kɛ dugutigi bulon na. Olu ko e na ko n bɛna foli kɛ. Dunankɛ, o diyara an ye. Dunankɛ, ni senna ma teli, i sigi an ka dɔ fɔ. Aa dugutigi, e kama n bɛ n sigi sinon n ka teli dɛ. Dunankɛ, i sigi an ka dɔ fɔ. Dunankɛ, e bɛ bɔ fan jumɛn fɛ? Yanni n ka n bɔ yɔrɔ fɔ, n bɛ n tɔgɔ f'i ɲɛna. Ne tɔgɔ ko Sirima, ka bɔ Co. Co. Aa, Co, an bɛ Cokaw fo. Basi t'u la. An ka dugu maakɔrɔw bɛ yen nɔ. Bɛɛ b'a mɛn. Dunankɛ, e nana an fɛ yan, a ma kɛ baasi ye. Naamu. Dugu in kɔnɔ yan nɔ, fɛn dɔ de bɛ ka anw yɛrɛ kɔnɔ ka dugu in kɔnɔ. Mais i b'i hakili to, n'i bɛ yala la dugu in yɔrɔ o yɔrɔ, i hakili to i yɛrɛ la. Parce que fɛn b'an yɛrɛ fɛ yan bi. Aa, nin kɛlen ka dugutigi kɔnɔna fili. Ne bɛ mun f'i ye, komi i ye dunan ye, i nana an bonya, o bonya kɔnɔna la, n fana b'a f'i k'i hakili to i yɛrɛ la. A faamuna? Dugutigi, nin kuma in bɛɛ faamuna. N y'a f'i ye cogo min, komi n senna ka teli, e ko dɔn wɛrɛ an tɛ ɲa nin kuma in na. Dunankɛ, n bɛ sira d'i ma. N bɛ taa gan. E tɛ ji min? N bɛ sɔn ka segin ka na dɛ. Ayi, ne ka ɲi. E ka ɲi ji la. N bilama n ka ɲi ji la. Aa dunankɛ Sirima, i janto i yɛrɛ la dɛ. Ne dɔgɔnin, nin yɛrɛ, nin ka teli dɛ. A ka fini furaseli ka tun bɛ sankaba misi da. Nin tɛ ko jɛlen ye. Dugutigi, aa i m'i ka musow ye u bɛ ka kuma min fɔ. Nin dunankɛ in filɛ, nin nana cogo min na ko Sirima. Ka na dɔn furufurufuru k'i jɔ ka foli kɛ. A ma ji min, a ma i sigi ka mɛn ka taga. Dugutigi, aa ninnu bɛ ka min fɔ, a yɛrɛ bɛ cogo min na dugutigi, e m'a kɛ cogo ye. Ɲɛ b'a la. Alamansoba kelen ma bɔ. Parce que dugutigi, ne hakili b'a la. Dugutigi ka kuma in bɛ mun de kofɔ sisan? N t'a la ko mɔgɔ sigiyɔrɔ bɛ dugu in na yan ko mun mɔgɔlu tɔɔrɔ. Ne sigi de don wa bɛ soit sigiyɔrɔ de don. Gana wolola mun na, an b'o lakali ɲɔgɔn ye. Nin b'a yira k'a fɔ ko dɔnnikɛla wɛrɛ bɛ dugu in kɔnɔ yan mun ni ne tɛ kelen ye. Ho, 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 ho.